الحمد لله رب العالمين حكم بانقضاء الأعمار وفناء هذه الدار وأخبر أن الآخرة هي دار القرار وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وانظروا في أعمالكم وتأهبوا لرحيلكم وانتقالكم، فإن أمامكم المخاطر والأهوال وستجزون على ما قدمتم من الأعمال. قال الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. كلا. الحمد لله تنبي عليه رب العالمين دافب لم مسدو. الحمد لله تنبي عليه رب العالمين دافب لم مسدو. ألمي حكم بانقضاء الأعمار أكيرلا شيوبانك وفناء هذه الدار يعني ننسوي أنفلجين سومي غنو الله تعالى كيرلا ننسوي بانك وأخبر نيغا كبار يلك أن الآخرة كفع القيامة هي دار القرار يدي سبتي سوي أبشريا وعلك كلبان ديك ألمي الواحد مسكللو القهار كربلي مسدو علي فوفن لا كربلي بابكنا فب كلني علي كل له قانتون نيغا شيريا على كراكا تشيديا صلى الله عليه وآله وسلم ككشين لما تشامين على فاقو جيدا على كراكا صلى الله عليه وآله وسلم أنا سدنيو أنا جنيو هني مامون تورا ونفع تشينغا فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو أي ولدك غربلا نوي نداء التقوى على نيسرانيا ولدك أي إسراء على نيني أو أمبدا مكاكا ويا مركينا حتى الأنبياء والرسل على وصية من جوي وي على نيسرانيا دي. اتقوا الله تعالى إسراء على نيعلم من سكرتها وانظروا في أعمالكم أكافل لك أكبر ولا إيرد كافل نكوتة أما فم أكما تفلد إيرد كأكبر وفل. وانظروا في أعمالكم أي فلك أكبر ولا وتأهبوا لرحيلكم أكلم تامكما أكلم منهم شلكما أوكي أبينا منهم شكا يملا maybe mira munun che uluti yede ibulu bla inyele ma tuta to ere yi ma shitu to te mana ayal labe tama kama kaba adama de mana bangi o ya kodu ne jena o ya nyeshi ne alqiyama ma ikasi dige nyosi dige ni miniti o miniti sigoni o sigoni o bede bi sun ya allah harala kakafi pana kaka ambo tama sira minga ni tama dajuru te an rebul yelenga fes te an zagoyala tama furanje te an zagoyala tama be kunje kuma mina ando don pana kaka an labe o tama kunjeli kama
ame lemani kaboya kata yorore anga ulla beke yelemani kala bebi labe ka imago be femina yoro kurala o bla inye aslamo anga don ko farati ko be anye koy fa inna amamakum al makhatir wal ahwal farati ko baw ko gelem baw ko munu be adama de hawja ka sranka don robba o chama de be anye makangi labe mingama وستجزون على ما قدمتم من الأعمال وبد بن السرا فنجا يمين بارا يبارا منون جيجين كنويا بن السرا وبارو بك ومن بمنا بيبي تادون بيبا دون يبالك بارا من جيجين كنو إنينا ما بالك من جي يامبيدي ابن السرا ودل الله هنا موسم العمل وهناك موسم الجزاء يندي بارك يوري القيامة أسرى من يوري ناشر كنا نزار كوكنيا بني كنا نوكتي كل كان الموت راحة لكل حي كنا سورة سيكون يكون بني كو سيكون بكلا في أمبي دودر أبو بكر الصديق رضي الله عنه الجنة لا يدو ترى لومنو يكلين دفلة أبو بكر دي سيلي يكونفلة كونفلة كونو بوانزا كوي كونو بجيري بلوكا أبو بكر يكونفلة كافلة أكوي مادون ينكونو يجا أبي دومينيك جيري لا أبي سيجي جيري بلولا أبي يالا الله فيالي هو كنغو فوي تانيه باتنا فسي فسي كو حلق نكين يوانا أبو بكر الصديق ونيبو بو كونوفي القيامة جودو فيسي فيسي لي نيسرا نيكابا nga fese fese li abike munga ala ma qaddamtum min al a'mal ay bara mun nge kabla anye walta ti sebe kuna de waytimna ni walta ere ko ire mun nge de akobi nyene bono de jatebe boni ere ka ketade bana ni abo chugola akaka anga kuinje timne umar kumitugo de foko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ay rakun jatebo yani ajate kabo wala to ala kuma na anfe ko anga jandu anyere la jandu yere la koroko kan akoro chugo damate asa chugo fana kan asa chugo damate ni ala sonama alaba yoro kan alqiyama keneka o ijmai ala ko je kungan kibaru yala amfle la hala mun na jam ma mun ba fe je la cikin yana maya kake benjiya gwanzaka kulunge gwanzaka yere sabu keka ala ye kuma kan don yishi buduma ko afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un كلا كودكو او نينا نعلى يدلك عبلتي غوانزا تلونغلاتي وا ادم دي مدلا ني تلونغي امدلك بليتي تلونغلا ادم دي على كدلي فمبو دي دوي اي من للك بارو فوكا ملكو بوا كلامه كبني اون فا ادم مدلا علي ادم دلك كوباي كابرو بوكا كي كنا تبي قرآن يوم مثلا فعون وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون ala inde fo mele ke wiyani adama kana ko nebina non blado kedu ko koka on don boy tafsiru chamam fanna na ndadu o bela ya adama de kodo khalifa ya adama de kodo ala ya kibaru ya adama dalla mele ke ko alama yali bina mo bla ya munum bina cheni ke ka juli bonwa mele ke dum ba don ko ala tufe
أو نفلي نسبح بحمدك أو سبحان الله فوكني إيه على تنوي ونقدس لك عم بسنيا فوك إيه علي ودك هدي إيه أو بولايا ملكة جت دا ماشي تعدو وتفوي لا تسبيحني تقدسه علي دلو من جو ملكوكا آدم دللا إني أعلم ما لا تعلمون نبي فندم أو تودم من دون بوكو يا ملكو ويكون فنيني دك nga uma ubana mini alaka ko keta nyama de ko nyaala be ko do ka bi sara melekew la nanu bena na ko otede ni ya famu te ibe filla ko melekew kuma kibaru de forwi ala yu la doniya mina wira yu fo ka halsa ka jidili yini ke adama de la kuna bana famina allah ta'ala ya adama de la ay melekew blaka sujudu kai kasoro melekew be ala batulay amena ay melekew blaka sujudu ke adama alayhi salam ka adama ni ambaha wa kusigoro foloke aljine ubla aljine kono ka fa adama ini muso ambaha wa ndama kalama ay baloya ate kongoya ate minogo ate fero ay duminike yoro kadai aljine be ba ka blala fo jiri kele ndama maraka kuma sunya alaka la tike kono adama labana kanadu kulo kokaya o adama de min floye ala ko koyali adama don ba bisiki ko ne udla ka blati abathan tlongela killa wa annakum ilayna la turja'un anika foko outna nasigikana awma aw be ka mirite dewa mai amanjande afa hasibtum annama khalaqnakum abatha aw yanayat laka blati tlola adama de madlani tlonge wa madlaka blay tlo kama ti ka fo ko sebe fendo adlala ka blay ti gwanza ko mi ma do bi minyini qur'an yo fala ko la adama de ba anyina aka bisigi de an yutraka suda aka tuiti gwanza la yumar wala yunha ati yamaru atufama ninge atufama nindu aka ke ko me bagon be chukumna la adama de tika koyi kadaka alai adama de bunya fento bebe adama de kablala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fon fe bedu ko ko bebe adama de khidma bebe baraka adama de bebe adama de kablala opana o adama de dlakunga nga yini olako don o amase yini ni ma alai o nyefu an ci do nan kibaru ya adama de dlakunya ala batuli ka ala ka bunya don ka ala barkada ka ala ya bunya sigi alama o ni ayo sirata amna sigi ka ta alama ala bina anzara nanga barawi bana alai kuma info ni ngali surai afa hasibtum kaba kodo yali au ba biskidewa au adama de woni kuma kamba ambema annama khalaqnakum abatha كافوانيا ودلتي قبل تلوني لايتوا كم بغون بتكمنا وأنكم إلينا لا ترجعون أني كافو قاتنا سجيكنا نعلم أتتين لما القرآن آية وجينا على كرا كان صلى الله عليه وآله وسلم آية ورفوي مجيء مين كفي دون بوقا كمانا ويجمعين واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون كو ايسر الدنيا ابسغي علامه دومنا واتقوا يوما ايسر الدنيا دوجمي ترجعون فيه الى الله ابنا سغي علامه دومنا ثم توفى كل نفس ما كسبت نيكلينغلي بيبنا سرا كسر الدفليلا فينا يمين بارا وهم لا يظلمون ووتيتو نده تو انتالا ده يمين جيبينو يينينا حالاتي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى فجانا مدي فاي مين بارا ويمين بارا سوني سينا سرابينيو
ko mana ay sira donye ala ma kuma wore fo ala kira min ko fe wayu sira fe wende le kara kuma labai al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati o kera ni bi daga ni ndi daga o kera ko datku nga kuma wore jibrila yere mana fe wore fo ala kira ci ne sira fe don bo ko kuma na min go fe o kera ndi segi do ya allah ta'ala sebede e ma ni mo fikira nube toydi muqabala wala nube kumana tilawla rajula fo kuma laba jume bi bolo kore ni micro dirima ki ga kuma laba fo min bi sebela sa ita fe ka wuli ka sorima min fo ibo fo ana alay alkira blaka kuma laba min si amma an kilingile be wende wattaqu yawman aysra dunya turja'una fihi ila allah abisigi ala madumina adama de sigi do ala madum badu de ko badu de wani kuina bunya de ati shuda ati dogoda ati protocol fuita ibi to ise ka dro akobishinga keti anya bana kama to blasra chugumda o kele inde unna taf nyina ma ya toka kumi ayran nata ayra bila man natafle aka chugumina ko kun dogoda mbe weru bolo kumi ayru fleka ko dogoda chugumina nga anga njandu ayere ladi o miriam nun kerefe ichugodon tulul amal yamna'u khayral amal tulul amal wa hamzai natajja yamna'u khayral amal babaran ma abu bali ya da madina natajja na kana tabuya alikon bulu akili rete sa la akili te fuila anga tadron kuma chama mi chum nabi anga tadron ebi ma koroba yere bi sambi wolo vla sambi woro sambi nga una tabbe iba foka wolo labi be bulla jino fe be gili la jieka ba do were kambe ko kuluma koro kuluma do berey ko do wolule mamme wolule mena de mama koni sande beteme wolule dokede bi oro ni ko bi wolo vla hey ikara toro bay kan yera mala sande okay mashitu o hake usoro kiba fo ko sayaballa ila wal manisara qabu fo ki mashisoro malakira ka hadisa bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma nunu komi akuma bena fo wati do akuma kuma dola mandi adama de kuma dola matlula eta alakira de kuma info ko alay ma ka luzura si adana o kore ki kuma dandanya ki kuma dagre ko ay ma minyana fle fo ka se sambi oroma e kuma famlia ko allah ta'ala ma ka luzura si adana kore kuma da foiti bolobile ko alay ma minyana fle fo ka se sa aslama ya bi oroma ibaru la fo sambi oroma ni segeli kun gobe kono mi sega segi sako wo shi yere de dikunya ma ko ni ba fe ki tashi ni ba fe ka barka da alai wati de dile bi ba wati ye baraka wati de do ab kom ni nana baraka rola duro mbidima wati mbidima ka fo barabo boni erina kanani erina nyina ma ye wati de min dimbe amma anganta shi anika barka da alai ka alabatu wati de dimbe amma bana ni wati dira ema fuka sini hakema halsa ima segi ko ibe ko mununa imu dabla ki ikma da bana de ko ikma da gurena opmana alai ikma laba min fo o kerani ko ngasrani ndonye adobi labeli de ni alako bara chaye adobi labe ni alabatoyi adobi labe ninki chugo do jena don bo ikma min fo ka chaya min as-salaf ila al-khalaf ude mauma
ni mi cogo do jena be fiye bla ga lahara ko la ko ni way haqiqa mini falin ko foy taala mama mi cogo do jena abi fiye bla ga lahara abi fiye bla ga lahara la de jien kanu kele an aqiyama kanu ay o flat se ga faranyo nga du su ngele na e kambe jien kanu ka fo se ya ka ko mo ko mago ba fe ga balu kuma kando maw na fora jien de bebe kuma in koro don kuma do la ma yere kala la fili ka kuma do koro yele ma ka ke kuma ware ka so wajuli kambe mi ma yere o fam ka ba ibina ta ke na luma kuma e jien ka di be jon ba fe ga sa ma koro tu de karo ke e ma don ba ko ko jien kanu tamashin ko iba surati kuma be abe sama kata jien de undema e ma karuna bole aka masirila ko ma do shina ku kanduti yana cikin yana ma kanu be mamun ko do shina ku kanduti ya laita lana mithla ma utiya qarun innahu ladhu hazzin azim ala kunga karuna tan shi tan kasuru yere nyebe karuna na ani musa be nyona asonde hali jaga bolima asonde ala barkadama asonde fuima nga bora dono ma do girinati musa ka jamana ya laita lana mithla ma utiya qarun anta natadre hal qaruna tashkunga kawre ma do karuna bi jabi innahu ladhu hazzin azim qaruna ni rotigi bidre ka fle ka yele nga fon fle ka bulo fon fle ka jon fle ka sofle ko aman chame chukum rabbi islam do tike bu yere labbi hal ni ulu ka islam unu ka islam fandaya ulu ka jatila ni u fale kafiri fendigila o de fli folo yere kana limaniya ni fo isuma wallahi limaniya de ala be jon fe tamashin akira o defu man yurid Allah bihi khaira yufaqihu bid-din kuni alay khaira la yini mami ko ba tigi famu ya dinela adon ko dine soroli ala ko keli o de bunya be kodai na alay jon min kanu apode kaka bara din apode nyeshi abatulima ate jena fulote asorote madola ni ikibe jien fon la goshi karo ni adama de ni jien duna duskuna ka shaka dula ale hakilla ko koyin da yi jien de ya hal ni yecien fay abaka yana ko min ba le bulu ibo de contrôler ko mo yan an labo ya chuko minabi ni ko ngo doron ba ko bana ko femi mu bulu kibo de hasidi ala kasura ala kire ya fon sallallahu alaihi wasallam femi ndro ko hasidiya no ya do hasidiya damne de folo ka nyebo atike bolo tafi faranga munum be kaka no ba ke haramu o de halaka bo ka bolo kana ne bolo wala halaka bo ka bolo al ni ne masoro karina mangane de na kunga ka o do be faraka o de ba haram ya ete ka nyebo ma bolo tafeti al ni hasadu foru marab kana laysa mazmuman o tefe min alla bushile o to ko gwanzai no nyebo fe de o yibto di ka nyebo ra ka bolo tafi kira ko mi refle ko hakli ma ire take amma nga ke fo ila fo fenfla ma shi la fo ma fla ko ma nga nyebo ma shi fe fo ma fla doni ba mbeke ga doni bara chenka ani ala na folo di mamma ba ka na folo in halaki chen sraka abin na folo do ala jen ni srafe ko ni nyebo bo ma fe nyeka nga bo ni mfla dola kele defe ala ma min ladonia aka dina na ba ka dina bara a chenka abaka mo ladonia ala ka dina na a chenka ani mambe ka ka na folo do chen srafe no ta to be fu atobe mana ko atobe hakimu yo defo ako ko infla be taka no de toy ala bato senge obta ka baraji toy ni ala sona ala kota fana damu bna tunu pew emi jani munu mu jabe flaka ke kele ya ga ika gafe juguni fale blale dunya ika jurumu binye ni sorima tubi ni ala mayafima ika gafe fale dunya nyina maka kelengo adaka kula harama do ka fombo boka jurula ka soroka fuyi ko awa
akabaro fleni au kunyina nu ko ngane kunyu sebe kabla fana ko imeni nchola fon fe anyebe fon fe na apere bina kunje ka ke kumu kumake kana ni hakli bila ni kono na ek ibi ala aflala herma mimbe to sina ibo de squati hakimu do kwa ka ko don mana ako mangutu munum fora al qiyamala no yeni mami la harasoro mangutu munum fora al jinna soula ka foko so jombe ni sanu ni warjew ni fo munu ni hali al kirama siga al jinna mangutu ka sa hakela fo al kiran na fo fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar ko fon be al jinna kono nyew ma delika min nyoye klo ma delika min nyoana mangutu me wahala ma delika jigima kono ka foko ni nyoana here façon do be min doyni al kira wude fo al jinna ko dal ko nga al jinna min floye o min so jo men sanwi kuna soro jine de kunjombe al jinna jochugula nga al jinna kunjombe jine jochugula nga kuma infamde ko donay akko nasro al jinna de kunye anga ni jine so no nyoana e bo so ni simanzo ni anga bruskono so fule chugumila ko nasro ala kunyo de laydu ta anye saya kofe nga amna to o so kono kudai antna na bo kono ay min laydu ta anye bi ni aljina cidon yem min fo anye qur'ana bi ke min barobo anye nasro ko jien so de kubete bi ko jien so de kunjombe ni sanwi nga jien tabna ba ko hakilima be lahara bogoso nunta o bambali ta ka jien sanu sotui ko jango afora mindi ba o de jotugo kan mindi ba o de jombe ni sanwi fana o ikhtiyaro no yari bulu kuna soro jien so kunye lahara so nyanai nga bani abina ba o de wasara adama de yere mana yere fle ere karsa ko kadi yere chugumina kika ko kunje chugo meri o haklima be farfa lambo kuma dawla o haklima be wajulambo kuma dawla o haklima be sranambo ere kun ka foko dondo ibina ke kumna fi kuma dla beskinde ko kono yere mana tama kaburu dola ka kaburu fle ka nyina maya fle dugu kono ka ta fle kaburu dola aslama wajul doda ya malaka sallallahu alaihi wasallam ko kun fora la kira ku mo bali kaburu na tala galabana nanu ya marku ka tuka tu nyeda kabruka ka wajuna yidi kunu ta kaburu jura qabu hakili jigin sayala bu hakili jigin la harla bu jandu yerala irin mana na fulutigi bafle wal maymana fa ma bafle ata abna sa keme hakemi wali samba hakemi nge sumi ngono ayere te halu dado nga bekon ba don ko kabur kono sigi kundala ni jien sigi ti suma nyoma hali toni ajanya ya do ti suma de ba mu ne ba mako tutige ya do lu dale be ka do ke sade mali mo folo am munu nga ku to fo dongo do sange me hakew ya do dale do ke sade o sulla be rebe na mena a kunyina bolla erkelindu gabi shimi ngono jien kono yesa njulika ko jo ye kalo julika ka jo ye juldo ala o kachanda ye min do ala o kachanda ye furanja min ga ka o kachanda ga kanai erkili ni ma bain ga erkili abishinga bolo bo ala tepe wa we bejene yako ayren na ko mo appel mashroom mamnungo ibisa yoro ron bisai afle be segito fle وحيل بينهم وبين ما يشتهون كسانسا دونغروني فيونجي وبفهمونو نيغمنه فهمونو يسوغلا كابو علما انا بفرالي فلا كابو نولا فهمو يسوغلا كابو علما كي ني يريكو انا بفرالا كابو نولا ابي da to alkira ya fa sallallahu alaihi wasallam ko fen saba de bitu shu no fe kabara ikadimba ya
fen saba fen fla obisiki adama de ikabara betugu inofe ikademba ya betugu inofe ikana folo betugu inofe fla bisiki atwa beto kele na made de ikabara ikademba ya bisiki ikana folo bisiki kadaka folo jombe mo woro ikana folo jombe ti blasra hali bi o misali ya be ikadu mobilo ni ka du na folo ma fedo olo betugu inofe ngaw tu toyde abe bisiki mu bi toy fe ikabara ba mimi toy fe ni bo chaya o chaya de no doyra wal mano jugera al waylu lak halaki surade ni sababu tu shubeno aflay mon biseki foyti toy mamunu yerebe kashino fe nu yinna ko romowi olu yerede bi jigi ki da olu yerede bi womshaw ngatku wani motara we bekarle ko ni sayanda na doro mo karli ko sansa ebe yevedi no asori ye minge ka blai oyo ni ma fem blai ye ini here farala sade ini here farala sade bana makangi jando ni ndola ka do yeski o bebe na sarani ka bara de odo kaburu kona da madina ka bara be nyonfe al qiyamah kenaka ka bara bina ke bataki ka dima bina ble ka mizanu kono bara de be tuyno fe fakati bla isero labada ke kuinto be abe bla sira fe don don ka bara ma de rebi sero dola ngini fe on be to ka fara don don di be kashi fe on fe no fe ila be to ka fara don don kabi nyena maya kabi nyena ma ni de regerali mala ka chaya ote afitiniya de umana commencer ka kam sutiguye ka commencer ka furu o même mabo ila dondoni to be kan nana bo baye ma kelengele ibi to la taali yem so munun furu a to be ke inu kon be nyonga itindro shi mo gote shila fona ka nyana ma boru koro botindro ibi to la te e terike be so no a ere be so no a flashi masanga halika ta bo nyoyi o seta shi toroba juljul be ko ya nona teri chebe sanani sandurubo halika wulika tama kata nyon vi halika do mobli kono kata we bare hal sa on be kashila ni njende no fe kwa kadi ko fiki jaje de kono e ko ni ja abla ban chugoti je hal na jarila kaba alaki da ima bana kaba alaki da ima kongo kaba alaki da ima minogo o munu yo o toro nywana be munu soro inulu de bina laban chiko kilina nafsul masir jeode bede be laban chiko kilin bede kumboka akko bede ban chiko ikili no ye ka kodma umba no ye ka konne mani ko lu ban pew ko munu yi sogola ka ba alama o pananga janto ayere la alayni may fo ka ke ka qur'an kunje ayre ya fo anga sharubu sive anga jandu kumayna beki hakilito isegi dola aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا آية دوت كمانا كافر ديكا أي كافر ديكو فانغا عمر سيرا الحالة دوما عمر بتوكا كاشيني آية نيسنا كما وي آية جمعين ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون أي كافروا دي توتوما كو دو من كافروا بنا نبنا مني جهنم كنا ala kana anye da aka ala kana anye amgowla ko kafir ni abina fuye adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya
aw y'a ka duma bɛɛ ta a y'a ka ko duma bɛɛ kɛ k'a ban k'a to diɲɛ kɔnɔ ka ban wastamta'tum biha aw y'a damu ta n'a ka ko dumanw ye aw kɛra yɛrɛ sagokɛlaw ye a ma foyi to ala kama a y'a ka ko duma bɛɛ kɛ k'a ban maa tɛ ko duma bɛɛ kɛ koyi o de fɔlɔ a dunya sijnul mu'min mun ye limaniya baarali gɛlɛya kɔrɔ de ye fɛn dɔw de ka di adamaden ye ala y'i bali o la diɲɛ in kɔnɔ ikhtibaran lak k'i lajarabi k'i lajɛ والذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أي من كائن توي كم بفهم منكوا أم كل جو منتوي أتولي نفبس على ما أم كل ما منكوا أبدو فر على كفر ما يكوا كلا هلا بان لجربي كان لجي فر على بان دون كتير ما أيرك غا على كشريين لجربي دو أيوة دفو إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا من دين الدنيا قال يا نيشي كبا كلما كا نيشي دو كلما كا نيشي كلما بسرنا كا دونتا غيرك دي ادم دي بمنا سرانا فنفور ادم دي دونتا كون ادم دي كرا ظلوما كرا يركنتو ان جهولا ona manye kwanye dana yayin donita adafali wajibi fere ko kuma mamun kafiriyara o mo ulude manan na joja hanma kuna abu fuye adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya aw ya kaduma beta jama ba koduma do de to ya ko sara soro lahara kuma imbo de fo mu'minu jena ka koto ala tala ka je ko munun ko ka soro akeli kadu niye kafiru mason o shima ulu yo betugobaya opana ninde nana fo kafiru ko awfle adhabtum tayyibatikum aw ya kaduma beta aya bedun ka ba aya kaduma beta ka bui fi hayatikum ad-dunya akajila tikengene mayalay wastamta'tum biha aya damu tanay aw fi ngadaw aw ya beke ko mana fal yawma aw bikoni tujzauna aw binasara adhabal hun دغيا نيانغا تالا بما كنتم تستكبرون في الارض بغير الحق نفي او باير بويا ني ميدو كولو كوكا كسورو تشيندي كاير بويا كالوكا فوكا كومي جيمرا مساكاو بيتو مي نبي على بفمي حرام يا ولو بسكي جيم مرابا وندي بولوبي مرما فوم با وندي بولوبي اوندي بي جيم غوفرني اوندي تاي جيبي على كوني غانا كده غاون يسرا داما اياكي ماشي تيغا فنجا على تو فanga بغي امو ngenote yado yada dayo de bana alaykum min fa makun je yere bunya ko de ko akba yere bunya ni minge fil ard du kolo ko ka be ghayr al haqq joka ala ya daraja di yere ma ala ba foni di be ba fo o wa yake ngode be je kono bi kele min be je kono bi yode wa odin yesra kama on yere be ga islamat to be noni kata ka be burja ala ko fe haramu ni to bu ko kwa bibbe mo be ka to bu de talabi communauté internationale kuma tibbe uluma mo tsongo fo e ulu gashi skimbe de ngani ala kunga nguma de sira liberté d'expression bil fo abina yidi ete liberté d'expression te ma shi bolo to bu ka loi sigilon ki bolo violé parce que missile bolo de bolo parce que arme chimique bolo de bolo satellite bolo de bolo o se ki blaninga o bi blaninga no iblani l'histoire ka no yiketa ala aslamu mama gon to melekal mawtu bolo lisi kontike jugo yakate moka wala yo fayen kuma o lisi min be melekal mawtu bolo fanani ma atika ma kelin ni bo funa kera na lika je wa yuhaddirukum Allah nafsa melekal mawtu tsika nishi bo hali so hali mene foni o do sira ni je drama ko nibo sebe alaminye ka famato famayala ka a paralysé ka famato famayala ka a détruit ka famato famayala ka diuna muso sra anye ka ito mabayala ka ibolo buika na folo la maware ka gérer ala min bi sola mo nyedo be alala na ayra dama be ga nyom batu illa man rahimallah kana ko aw ya ka duma beta je ko no waya yere bunya ka soro chente aya yere bunya dugu kolo ko ka soro chente kuma chama mfo bi yere bunya do de
kuma caman bɛ senna bi yaada do dɛ kafa do dɛ adamaden k'i kwada ala la ma dɔn ni sigira ka diɲɛ filɛ kasi ko do koyi e ma e yɛrɛ tɛ ɲɛnamaya la bi e bɛ tɛmɛ dulɔ feerela la a hakilila tigɛlen don a sigilen bɛ a bɛ dulɔ feere a hakilila tigɛ bɛ ko jɔnniw b'a kɔlɔsi yɛrɛ ala i b'a dɔn kɔni ko ala kɔni t'a fɛ o fɔr'i ye i b'o dɔn k'a fɔ ko haramu don ala kɔni yɔrɔ nka i ja gɛlɛya bɛ ala la jɔnniw kama o ye ko kafiri masakɛw k'olu ko diɲɛ bɛ mara tan ni maga kɛr'i la k'olu b'i défense ta mɔgɔw kɛlen bɛ k'u sɛmɛ ɲɔgɔn na ka ala kɛlɛ k'u sɛmɛ ɲɔgɔn na ka ban ala la k'u sɛmɛ ɲɔgɔn na ka ala ka dan buruja o de y'a to ni a balaw bɛ na kuma minnu fana na i b'a ye bɛɛ dɔnyɔrɔ bɛ ban bɛɛ seko bɛ ban a yɛrɛ da bɛ jamana minnu na ma bɛɛ ala bɛ balaw dɔw jigin a jamanaw kan a yɛrɛ sigilen ɲɛna u tɛ se k'o kunbɛn a yɛrɛ ɲɛ b'a la tasuma bɛ wuli o jamana baw la u tɛ se k'a faga a yɛrɛ ɲɛ b'a la ji woyo gansan b'o jamana baw se u dan na fo ni ala tilala a woyoli la tuma min na n'a y'a jɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la o jamana dugukolo bɛ yɛrɛ u tɛ se k'a minɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la o jamanadenw bɛ sa banajuguw fɛ fiɲɛ banaw bɛ d'u la u tɛ se k'a kunbɛn ala min se bɛɛ bɛ ala min ye fata'ala Allahul malikul haq nka mɔgɔw sun bɛ ka kɛ ala kan an yɛrɛ dama kɔni bɛ kɛ k'a ja ɲɔgɔn bolo ka taa dɔrɔn wallahi ko in jara ka se hakɛ la an bɛ sira dɔ kan bi o ma ɲi dɛ kuranɛ ko n'o de kɔni kɛra o de bɛ kabakolo bi 7 tiɲɛ a bɛ dugukolo tiɲɛ a b'a kɔnɔmaw tiɲɛ o ye jumɛn ye walaw ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal-ard wa man fihin ngalo bɛ se ka kɛ ngalo k'a bɛ ala ka diɲɛ da tiɲɛ bɛ yen ngalo bɛ yen tiɲɛ b'a ka baara la ngalo b'a ka baara la ko nka ni tiɲɛ tugura ngalo nɔfɛ tuma o tuma walaw ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum ka d'a kan min tɛ tiɲɛ ye o ye mɔgɔw ni dunga dama de ye o de ye hakika ye fɛn min n'o ma bɔ ala yɔrɔ o tɛ ala ko ye o tɛ tiɲɛ ye ciden m'an bila o sira kan a bɛ fɔ o fɛn bɛɛ de ma ko al-ahwa'u ko ni dungaw fɛn minnu ka di ni ye nin jara mɔgɔw ye dɔrɔn u y'a ta k'a k'u ta sira ye gɔrijɛgɛniyaw bɔra o de la giniyaw bɔra o de la ka dulɔko légaliser diɲɛ kɔnɔ o bɔra o de la ba taara ko fɛn o fɛn bɛ sen na yiriba feere ka yiriba yɛrɛ kɛ diɲɛ taala ye a bɛ bɔra mɔgɔw ni dunga de la ɔ kumana ni dunga bɛ se ka ye kuranɛ o de fɔ ko muminu mana tɛmɛ kalo ko kɛlɛ la k'u b'a fɔ aw baara dɔ b'aw bolo aw b'o la baara dɔ b'anw yɛrɛ bolo anw sen daw ka na an bɛ n'an ka baara dɔn ko nka kuma o kuma ni tiɲɛ de tugura kalo ko nɔfɛ tiɲɛ mana tugu mɔgɔw ni dunga nɔfɛ ko a bɛ tiɲɛ transformer ka tiɲɛ karaba ko ŋana ko bɛn mɔgɔw ni dunga ma la fasadati samawati wal ard wa man fihin ko kabakolo bi 7 bɛ tiɲɛ dugukolo bɛ tiɲɛ a kɔnɔmaw bɛ tiɲɛ e mɔgɔw bɛ ko tiɲɛni kɛra mun don jɔnni bɛ ɲɛni kɛ bilen jɔnni bɛ ɲɛni kuma fɔ bilen ɲɛnikɛlaw yɛrɛ mana kɛ tiɲɛnikɛlaw ye jɔnni bɛ ɲɛni fɔ bilen min kan ka ɲɛ n'o y'a tiɲɛ ni tasuma manana ji kɔnɔ a bɛ boli ka taa mini ni tasuma manana yɔrɔ tɔw la a bɛ boli ka sin baji de ma nka ni tasuma min manana ji yɛrɛ kɔnɔ a kɔni a b'a hakili jagabɔ kosɛbɛ sa dɛ o de bɛ nin waati ninnu na umaru de tun bɛ siran umaru de tun bɛ kasi kuma dɔw la dumuni duman gansan ka siran o ɲɛ ka kasi ko ale bɛ siran nin kuma in ka na taa fɔ ale ma lahara adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya ko ale bɛ siran ka na taa fɔ ale umaru ma ko i ka duman bɛɛ dun ka ban kada umaru kɔni n'o yɔrɔ ka jan abdurrahman bin auf o delila k'i sigi ka kasi a ka suntigɛ kunna ka kasi a sunnen koyi wula fɛ a ka suntigɛ nana ale tun ye nafolotigi ala ye nɔgɔya k'a ma wa a y'a ka nafolo bɛɛ a y'a bɛɛ don ala ka sira kan ni misali kɔni taara nafolotigiw la mina salaf i tɛ se ka tɛgɛden kɔni saba jate ni abdurrahman bin auf ma y'a la maa minnu y'u ka nafolo k'a don silamɛya la de k'a bila ala ka bolo kan k'a don sira bɛɛ dɔ fɛ nka kabako ye min ye abdurrahman bin auf min filɛ o ye ala kira muso dɔ ni ma fili an b'a aisha radiyallahu anha a ko abdurrahman bin auf ma n bɛ nisɔndiya n bɛ kuma dɔ mɛn ala kira y'a fɛ ka ko dɛ a k'i bɛna don alijinɛ kɔnɔ ko nka i bɛ munuma ka don dɛ ka d'a kan i ye nafolotigiya min kɛ
kibi munuma ka do aljina Abdurrahman bin Auf akashira nisoja fe hal Allah le bi munuma ka do ne anisoja ni kuma yi nga odo aye nafakati mununke odo akwamba aishitama ko ni ne sera katama ka dumboke ado aye nafakati minge chena njoro ina siku bedde tay fati corona kama aye nafakati minge odo ako ni sera ka njoka dumboke ya ala sona wa Abdurrahman bin Auf de aye shundiga nane sigi mi aya fle akashira ukwa keradi aye Mus'ab kusma ako Mus'ab bin Umair وسارع في جهادلا أكو وهو خير مني كسرني صحابه كترتيب الله مصعب ممسى عبد الرحمن بن عوف كراك مولا كراي بويا من فاك صحابه ولا إتى حديث سورة كبا مصعب بلا عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف كأكو مصعب سارع وهو خير مني على دهيرك بونك تمنيكا كنا مصعب سادو أما فيني مبالا شاهدوا شوكا أسرني فيني ميوربك أكسبني ko fini min mbala o fini masega labo na yake ka sanvela datugo adugumana bugo na ya adugumana datugo sanvela bugo ko kira ko yake ka sanvela datugo ko furabul do be ko idkhiru ko tike ko keka ase anva datugo ko anun sigile fle amoni sumane kuna bi akone bi sran akana kenya sura ala yon yoro dama ko la jena ya Abdurrahman bin Auf bin biga nimfo bi dine mo do nyena kwa e fa dan re ko e ba soro be nema mina bi jien ko la Abdurrahman bin Auf to la odo nga o be ga kashi shundige mi ane tata kele bi de ete anwa'u di asnaf dumini nona yo min de kele halulu tu soro Abdurrahman bin Auf hala tu soro odo jangwa hal ni sebi ta soro abi ala yo no ya gobara taombe alaka ka janfa aslabo akana ala janfa akana ala kira janfa akana ka dana yo janfa kam go wele kana aslama yama mo wiye iboya ni na fulo miye o srafe kalaba ko na fulo ke ka dina were deme kalaba ko na fulo ke ka ala neni ko ke ka ala kira neni fandaw ka bana ka do sra mi fi on era balaka ne ka do fe mali o de balaka ke mallani amwe sta ko keta munun la goshi fandan bulu kunyeshi alama fandan go ani ne che an tubira ka karamo wayre kan mine ire demeni ni mine ka dina la sen ni mine ayre labana ko waru faranyonga amwe fandan ladi kabo komunun kelima kasegi nae kakaye kanoke ni kuma nun te mo to e ambe dama kakanna dine barakela mo yibuya ni nafulo mi o dunjugo datemnene do de ni yo keka ala kele ala janfa barka boyana de ni yo keka aslama ya buruja o ala janfa barka boyana de ni yo keka dine wore deme min de islam o ala janfa barka boyana de wala janfa barka boyana angan jugo do dambe ko la li kulli naba'in mustaqar kibare be damba bela karuna ya dale mige afwara ko ma do halakira ka korolu taknga cha etay iyemana chugo chugula imana ke chugo la donc ko ma do yi kon o chugoina minga la hala ya kunga inkateme etaka kala hala ya kun zangorota be kateme itaka nga na masonka ka ala taya ko labana chugo na yeko fleban malina ala wajuli chamanjira anade nga ma do ti wajukui bana ko Umar misra Umar kashi kafiru de taru to manga Umar kashi parce que ulu tay utu yere dana utu akilat ke mu'minin ma de tgoy mu'mini ta akilat ke ani ala chela mashi ki akilat ke ni ala chela ko kafiri de kabarad mu'mini kon bayna al khawfi war raja mu'mini be baloni flani yonti absra ala ye ajgiba alaka abba mu'mini be panini ngama fladi ngani atlet gera pew ibi jabe gele alala awa ni kasra kera sra gere fana ijigita alaka nemaka ijigibitka alaka hinana o fana ba adama de ni flashi herata flashi mu'mini be ni fladi ni yonje o ko aw ya yere bunya dugu koloko ka be ghairi al haqq ambe majigi min faara kira labbi
ami majigi min fo alakira la o to kon tora sebin de kitabu kono saw alakira ka majigi aka tawadu alakira kuma majigi chugobina fandawi desebato wi hali alay buyamu ga alakira na kuma lakali abal lakali de ka mo gashi sigi ka foka faraka ko waso tede kibaru ya de do alay abunya ken balla se manduma ale de nal mal se jun balla ni alay bunya mi ga alakira ka wayu jugin ko fay ni alakira mo la se jun balla sallallahu alaihi wa alihi wasallam nga ama awndo ne filam minani parce que ne yebe fenda ma dola malla wallahi nin te mo kilin nga ko ambe ka nga yere la janna malla fandaya de zudu fandaya ko zudu ko redi ka banjena ika jatete jenka jeti malasa atifli alama atifli yerema nga on fe ya fandaya de kera zudu ni fente ma bulu kuma mina de o kuma de zudu abe jien la goshi o kuma de abe kuma sebela ma fo jien ko la o kuma de nga natigi e fenzoro abe na kuma wore fo kuma imbe to anona de ni ede chiena ete kuma imba anona imana me zudu yere ngo koro de iya soro nga mi malasa o de koro ko zudu e fenzoro nga fenzoro mi malasa ami fili alama ami nyine iyere ko ami blaka yada ami blaka waso ami blaka dansago ami blaka fobali fo ami blaka kebalike o de koro ko zudu ke tata atembolo eto ya be don chugodi faqidu shay la yudhi efende bolo e tabsega fo ke bambola chugodi femi ndie bolo ma do ke bambola chugodi ngani ya soro kuma mina de ngode yishi don kuma e awu fanda ya bla zudu dona to yedi ni be ko fe kuma mina o kuma ibike ma nyumai ibise nyumaya fo chugo nyumana ma munu be nyefe ibulu kala ngani yere na nyefe ibi yine ka kuma koro on balaka baluta illa man rahimallah salafu kindetew ambe ba am misali ani aya mi yusufu kele ka nyemo ya yini nyemo ya dila ma ya ka tugodi yusuf alayhi salam ay nyemo ya yini mige to yedi na folo so nyemo ya yini akunya nyina yere de ay minge ka to kalamani ay minge e ka to kalamani iba don ko balaka yini ko mi kama wa mu'mini de beti mu'mini na folo yini kun ni na folo soro kuma na o kanga don ibi fama yini kun mi na ni ya soro o kanga don ibi don yini kun mi ngama ni don soro o kanga don wa be de beti ibi ke fe yini kun mi ngama de na fe soro la kuma mi na sansa amina don ek balaka yini ngani yami ngama nga bi an chama yira de a chama yira de a chama be jien kaka la bushi ka jien fo ka boko fe bi olu yɛrɛ ka comportement de bɛ kɛ ka fantanw ni dɛsɛbaatɔw fitinɛ asilamɛw an k'an cogo dɔn dɛ maa si tɛ ɲɛ dɔn nin ko in na kow bɛ laban cogo min na maa si t'o dɔn adamaden k'i tɔ to ko an yɛrɛ ko ten an ka bamanankan la ko maa bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to ne ko k'a fɔ ko waso ye haramu ye silamɛya la an b'o fɔ cogo di bilen wajuli la k'a fɔ ko waso ye haramu ye k'a fɔ ko yɛrɛjira ye haramu ye fo kira ye yɛrɛjira tɔgɔ wele ko ashirkul asghar ko filankafoya fitini o bɛ fɔ an ka wajuli la bi bilen cogo di i yɛrɛ bɛ kuma dɔw i bɛ kuma dɔw mɛn e yɛrɛ de bɛ maloya e min m'a kɛ e de bɛ maloya k'a sɔrɔ hali kunfɛnw bɛ jamana kɔnɔ olu t'a kɛ nafolotigiw bɛ yen u ma kalan olu t'a kɛ ka kalanbaw de kɛ ŋɛɲɛ mɛn ka kɛ diɲɛ ka bi o barika bonyana dɛ ko dama tɛmɛna a dama tɛmɛna dɛ fo ka na lahara ko yɛrɛ fɔ k'o bɔ kɔfɛ silamɛya ko la a silamɛw ni lahara ko kɛra kɔfɛ ko ye silamɛya ko la a tɔ ye jumɛn ye a tɔ ye jumɛn ye aya jumɛn ye n'i y'a kalan furu ka taa sura jumɛn ye n'i y'a kalan furu ka taa n'a ta kuncɛ lahara ko la hali ni diɲɛ ko kuma don a diɲɛ ko kuma bɛ kuncɛ lahara ko de la kuranɛ bɛɛ a bɛɛ ye lahara ko kuma de ye i diɲɛ ko kuma fɛn o fɛn y'a la hali n'a fɔra a ye balo diɲɛ kɔnɔ ta a y'a ka jiriw kɔlɔsi a ye nin kɛ a ye nin kɛ an b'o fɛn o fɛn kɛ k'a fɔ a kɔrɔ ye lahara ko de don a ye ɲɔgɔn gasi sigi ko lahara ko don n'o tɛ ni diɲɛ ko don
ibi jade na bi ke min kunka bo kunka ni lahara ko tala ibi ijade ni min gadi bo deke kafru bo sradika dal an hakili be lahara lawde ato aman chugo don mu'mini feyini kunde ye ka feyini ka balo halala wala sai ka shinganye am fo aman chesri kokola ka kedi ala jeyni nisrai lahara di nyesilido okmana akana amalasa ko am siga ni jin la ka nye ko lahara ko tala wallahi ni jin soro ni malahara soro hali kunga na wulu ni ye jin soro ima lahara soro hali kunga na wulu jemi foi o jaran dula o majan dula foi te ta ka burdo la président fle bogo jogoroy ñina keru ko mena jamana malalaw dale fle bogo jogoro kaburduna uda uni mamunu ma doro memara mali ngono ya mamunu mbalula ka saw madelika watanzigi yake basa tu donga bonyona koy basa betama ube kaburu kay tumu be do bela kaburu kono ye halati me différence ubina wuli kaboy différence ubina wuli kabani yonje halati me o Umar Sirana ni aya ye anu me mungono ko wa bima kuntum ni yawsuru mingama ni anana fo awi ni ngmay nana fo awi ka to jan medala ko foro yere bunyay aflana wa bima kuntum tafsukun ana bi cheni mingi wa bima kuntum tafsukun a cheni ka da madin jamaye bida fasku ya cheni kake cheni kele ko warbe e kuna kake cheni kele ko na fulo be e kuna ambe kashi jugo ko fon na jamana kono ya cheni ko fon na jamana labo jinaw tege ku ge ko ngada ma donde nodu jinaw nodu ka jamana be fa bar sula ka be fa dlo sula hali station be kera dlo ferioro hali chef ferioro be kera juin ferioro chini fasadu duna fabbe kuna na si hakela telma we jien fo ka kanu do mogola hali ibolo la moto kelengama dobi fa aka jien aka seki jadron parce que vous voyez que kala jamina jien jamina abato hali ibolo la moto gwaza kama dobi ibone inina ka moto dingelinga makata fere wa mwanduru kata idabar kono am ko jugu munun ka ku kele ni islamé to ni ba akola goshi a to mo ku mununu a to mo ku ja beta okay ay sabali o vendiye nyini de enflo de kololo kono ni wallahi mi kam if I de fa ka moto minana e ka nyori bani abna ta wari ngemi anyori abo war domina ni yo ye dusuka si kabbo kateme hali de fa lika mami de fa ko ma atata ka ayre dumini atado aka dimfo suru baw barlay angambe ko de nikibe kuma no ayato yi hote kai jamana kuturube mara sanction te ka fo ko ni jeneke sanction te ni dlomi sanction te ni fon fengadi kwam tla ka yere nige ko kuma na ko o jamana ka jugo ya ka dabla jamana ka lakana bobomi ha ni insécurité yoro ani ni jugo nunde be nyono fe insécurité tamanyo de ni jugo nunde ni criminel bay yoro cheni kala ba fasiku ba ki zomba ni ba yoro ni tasumuru ko yoro la ni ba yoro ni ki moti ni karakiu na bora shuen na ta oluka gere na ba soro ni ma soro ta bar kono ta dlo miro la ba soro ane be yala ambe tukumina bi ambe yala jiri bulu de nofe jiri ju jiri min juwe posoni jiri min jube ambe yala o bulu de nofe ko fura bulu toma to buka doroku kele na ka fen kele kembodi ka to ka yala ka fu jiri fura bulu toma jiri min era donc ko posondo a jufle ba juro do e de ko ka juturu aw de sira de ko ka jiru juturu o lebe yala o jiri bulu nofe hal to jamana do lo be yala kuma do yala ka sumuru wo mine kuma do yala ka soro aw de bela ko produit kabla aw ko loi de be ko produit kabla be yala ni tera aéroport ni fewna
fuiti krim fuiti min cika jugu kateme doroku ka yibolo doroku rezo wa abed la yoro mun no waro asena abe forobe sena yoro mun no waro ka ko jugu produit kabla ka ala kele ka fusuku chari dugu kolo koka ka saraka yala o frabulu no fe ala ka boda kan ala kan kishu toro ala kan lo magien ala kan ngadine koloshi ay dugo ka yere danyete akanda ba do yara sabu wa munu nganga o wele kana alama lu bula ka o gen ka ba alama wana to sira dugo ke masade ya rabbi ala ka anganda ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik allahumma habbib ilayna aliman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما